Rahmanu Rahim. Bienvenue. Fosi k'a bɔ a la. U y'a bɔla ni jumɛn ye? U y'a bɔla ni awa kurusiw o ni Ala kira bonya, ni Ala kira bonya ani awa sirifuw bonya. A y'o min kɛ ka sen in sama sisan, wali ka bolo in sama, Ala y'a bɔ a sama k'a bɔ a la k'a segin a yɛrɛ ma. O kɛlen o la, bagantigiw ko la ko an y'aw sɔn bagan la, bagan min ka ca kosɛbɛ. U ye bagan d'u ma, u y'a gɛn ka taa. U sera Ala kira ma. Ala kira y'u ɲininka: a ye bagan ninnu sɔrɔ cogo di? A ko: Ala kira, anw ye bagan ninnu sɔrɔ ni e bonya ni laharama ye ani kurusiw bonya n'u laharama. A ko an sera wɛrɛ dɔ kɔnɔ, kinfɛn kun y'u ka maa kin, u ko an k'a salo. An y'a salo tuma min, ne laharama ni bonya ni tɔgɔ ni kurusiw bonya ani sirifu bonya ye. A ko Ala ye bɔ a sama k'a bɔ sen na pewu wali bolo in na. O kɛlen, u ye sagakulu gɛn k'a d'a ma. Ala kira k'u ma ko haka ja yɛrɛ ka sotigiw b'a ye o cogo la. Walahi, n'i dara Ala la, man yattaqillaha yaj'al Allahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu wa yahtasib. O tuma na sisan, k'a fɔ aw ye, n'i dara Ala la, Ala na fɛn k'i ye. N'i siranna Ala ɲɛ, Ala na bɔda d'i ma, a t'a di maa wɛrɛ ma. Ni maa min tugura Ala dannamaa kɔ, Ala ɲɛsiranɲɛmaa kɔ, i wala a na curo wala a na ɲɔgɔn cu. Seko Amadu, ni maa min siranna Ala ɲɛ, Ala na gɛrɛsɛgɛ d'i ma, a t'o di maa wɛrɛ ma. Seko Amadu n'a kɛnubaw, gɛrɛsɛgɛ na da kɛnubaw ma ka fara a yɛrɛ kan. Ala t'o ɲɔgɔn di maa wɛrɛ ma, Ala t'o di jamakulu wɛrɛ ma. O de kama, ne kanubaa bi yɔrɔ o yɔrɔ, i ma ko Sumayila ko don. Sumayila min ni o de ye Makan tu tigɛ, o de ko don. Makan ɲɔ b'a ko don. Zamuzamu ji kɔlɔnji, Zamuzamu kɔlɔnji bɔra.